El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islam diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aga se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo ama yirula ka fo islam do la diri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islamé bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islamé dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsela bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onabanta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma msega sege ama tugomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi fulike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele ye innal hamda bela jelema amunun ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilala norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni e kare jolenye fote jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Katase Sika Soma Kenyeba Kita Kumanyina Nyoro di Sahel Mauko Katase Kolokani Jijeni Fokatase Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi fulike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba op mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono
agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul a be froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jazene do jamana infantan ni bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko ma kɔrɔ kare kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min في مادي قل أنت مني ما dugutigi ni wari dafara e passe daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko dima fo dugu an dugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro filani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangetaba secteur 3 kono kata se Dagabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kiliyan ka Lafia ka ta feta me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamana ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o senfa biribiri ka hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel Lafia hali n'aw ye maa ba kelen sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin hôtel Lafia kɔnɔ aw bi da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel Lafia kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 76 01 01 98 66 78 an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn jani ale sugandili la ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ kibaruya minnu b'an bolo o la kumabaw ye min ye jamanakuntigi ale kɔni tun bɛ kulukorokaw fɛ baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra sisan kulukoro ndulati kɛnɛ o kɔnɔna na ye laseli o kɛra jamanakuntigi fɛ nka yan'o cɛ sa ka sɔgɔma n'a donna ye sa a ye baara minnu kɛ an bɛna n'an da don olu bɛɛ lajɛlen na min ye Mali kɔnɔ dugudenw ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka laɲini kɛ bi ko yaasa kiiritigɛlaw bɛ se ka taa u ka sigidaw la cogo min anw ye kibaruya min d'aw ma kunun ko ka kɛ ni Seguba Keyita n'a furumuso ka fatuli ye ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen banna Usman Keyita radio Sagabari ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye janajaw kɛra cogo min o waati kelen fana na min ye Bafulabekaw fana fɛ yen olu ka kɛrɛfɛ dugu dɔ la fana maa dɔ fana o fatura n'a si bɛ san 70 la u taara ale sɔrɔ a ka foro kɔnɔ Mamadou Mabel Kase ale kɔni ko k'a dusu kasilen don dɛ a ka dugukolo minɛnen don a la maliyɛn dɔ a tun bɛ kɔkan nka a nana u ye mana d'a ɲɛna dɛ kɔkan kibaruyaw la sa Dagote n'o ye Alijo Dagote ale ni Mamadu Dumbuya olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi Joe Biden ale y'a ka discours laban fana kɛ bi kɛba min ye sini ni Ala sɔnna a ma Ibrahim Boubacar Keita ale ka soma yɛlɛmali o san 3 o sarakabɔ bɛ kɛ a yɛrɛ ka du kɔnɔ baaraw bɛna kɛ cogo min na o kɛnɛ kan an bɛna tila ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ka se k'a faamu cogo min na Keba Jalo an bɛ taa fa fɛ.
ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kulukorokaw an bɛ taa olu fɛ jamanakuntigi a dontɔ kayokaw ka yɔrɔ la kɛba an ka taa ye. Jamanakuntigi a dontɔ ye kulukorokaw fɛ kulukoro nin ye waati min na kayo baara bannen a y'i kunda kulukoro dugukɔnɔna yɛrɛ kan sɔgɔmada in na a donnen nɛgɛ kanɲɛ 9 waati a taara kayokaw fɛ kayo min ye yen ye sa baara min kun kan ka kɛ ye o bɛ tali kɛ arena in an y'a fɔ a ɲɛna farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ don farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ min don sa ale kɔni ye yɔrɔ kura de bɛna taa jɔ yɔrɔ kura min bɛna taa jɔ ORTM maaw olu yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka ye olu ye ja mun ta sa an b'a yira u la k'a fɔ ko birikiden fɔlɔ Asimi Sele a jɔra kayo de kayokaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 premier ministre CNT ɲɛma kɔrɔ baarakɛlaw ma gouverneur ale ni dugutigilakaw olu bɛɛ lajɛlen y'a kunbɛn arena in kɛba nin ye ale gabakuru fɔlɔ de datɔ ye gabakuru fɔlɔ in o b'a yira sa k'a fɔ yɔrɔ min don farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ don nka o fana senfɛ dugutigiw olu fana ka yɔrɔ o fana baaraw bɛna daminɛ dugutigi bulon kɛba ni ɲɔgɔnna bɛna jɔ Mali fan 14 bɛɛ de la kulukoro kɔni y'a datigɛ nka min ye kulukoro mana bɔ a la sisan Mali région fɛn o fɛn bɛ yen dugutigiw ka sigiyɔrɔ dugutigiw ka kiirikɛyɔrɔ dugutigiw ka jalatigɛyɔrɔ dugutigiw ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yɔrɔ min na o de sow filɛ nin ye min ɲɔgɔnna jɔtɔ filɛ kulukoro kɛba o ɲɔgɔnna kelen de bɛna jɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na yaasa dugutigiw bɛ se ka baara kɛ réunion kɛyɔrɔ b'a kɔnɔ baarakɛyɔrɔ b'a kɔnɔ min ye kiiri ani maaw sigili k'u la kuma o yɔrɔ b'a kɔnɔ lafiyakɛyɔrɔ b'a kɔnɔ sabula dugutigi dɔ bɛ se ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka na kulukoro olu bɛ se ka taa kɛba ko nin y'u ka ɔnzɔntu de ye kuma yɛrɛ bɛ min nɔfɛ sisan sa o ye arena ye arena in ale ye farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ belebele de ye min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kosɛbɛ farafinna an fanfɛ jamanaw kan n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ale so in a jɔli hukumu kɔnɔna na so farikolo ɲɛnajɛ so min don maa 10 o de bɛ se ka don a kɔnɔ kunnafonidilaw olu ka yɔrɔ bɛ a kɔnɔna na n'o yɔrɔ tɛmɛna kɔnɔna na fana i b'a ye k'a fɔ so b'a kɔnɔ so minnu bɛ yen bi ni olu an ka te fan fɛ i k'a k'a la fɔlɔ an k'a daminɛ lajɛ.
ministre so min be farikolo ɲɛnajɛ kunna ale ka wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na sa a yera k'a fɔ ko min ye nin farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ in ye baskɛti ale kɔni jɔyɔrɔ de bɛna bonya a kɔnɔna na kosɛbɛ min ye baskɛti bɔlaw ye baskɛtikɛlaw ye olu bɛna u niyɔrɔ sɔrɔ a la kosɛbɛ sabula arena yɛrɛ a nima yɔrɔ o ye baskɛti ye maa 10 o plasi o de b'a a kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa min ye maaw sigiyɔrɔw ye ɲɛnajɛkɛyɔrɔw ni restaurant ka taa se ɲɔgɔndankɛyɔrɔw ma dɔɔni tɛgɛrɛ kɛyɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ a kɔnɔna na min ye farikolo ɲɛnajɛ so in ye an ye min fɔ aw ɲɛna farafina a ɲɔgɔnna o ka dɔgɔ kosɛbɛ keba a ja yira maaw k'a ye kɛ e bɛ ja tigɛ mun na maaw bɛ ka ja de kɔnɔ koyi mɔgɔw tɛ kuma caman nɔfɛ nin ko ninnu na koyi n'u m'a ye o ti da la dɛ farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in i ɲɛ b'a koorilen la i ko pinɛsen a bɛ se ka yɛlɛma fana n'i ma don a kɔnɔ i t'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen sabula a camancɛ yɛrɛ belebeleba ye min ye o ye baskɛti ye nin fana bɛ tila ka yɛlɛma tuguni ka kɛ kɔnsɛri kɛyɔrɔ ye n'a y'a ja fana volley wo bolola balontan farikolo ɲɛnajɛ tɔ fɛn fɛn bɛ yen o a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nin fɛɛrɛkɛnɛ in kɔnɔna na ye n'o ye arɛni ye nka nafaba yɔrɔ yɛrɛ ye min ye baskɛti min bɛ kɛ tubabuw fɛ n'a b'a fɔ ma ko NBA o ndolatilaw bɛ se ka jouer nin kan bi ni nin banna kɔni wa farafina a ɲɔgɔnna nin nana k'a 5nan ye sabula an ye kibaruya minnu sɔrɔ so in ale jɔli fana ni hakɛ dɔw de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que diɲɛ seleke naani fana baskɛtikɛlaw ale ni i m'a ye ko arena maliya a sigilen don diɲɛ kɔnɔ o cogo de la donc sisan ni so min jɔtɔ filɛ nin ye n'a banna pewu e wo ne wo maa wɛrɛw wo ɲɔgɔnɲɛkɛlaw wo lajɛlikɛlaw wo kunnafonidilaw wo maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka butigiw ta a kɔnɔna fana na ka se ka feereliw fana kɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ dɛ fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ n'i b'a kɔ kan i bɛ fɛn minnu ye olu de ye nin ye keba sisan sa i bɛ se ka taa sa i b'a sɔrɔ gymnastique de ka di ye gymnastique kɛyɔrɔ bɛ a la réunion kɛyɔrɔ de ka di ye salle de réunion o bɛ a kɔnɔna na a b'a fɛ ka taa aw ka meeting ou aw ka fɛn dɔ kɛ ni kɛnɛ belebeleba in ka d'a ye a bɛ se k'o ta sɛgɛnnafiɲɛbɔyɔrɔ o fana b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko an ka baskɛtikɛlaw ye kupu caman de ta kupu wɛrɛw fana bɛna na k'a kɔnɔ dumunikɛyɔrɔ kɔni maa bɛ nin yɔrɔ sugu sigi ko dumunikɛyɔrɔ tɛ PPVM tun bɛ grève kɛ o la sa kɛ donc nin soba in jamanakuntigi taara nin de gabakuru fɔlɔ da n'a banna a bɛna kɛ cogo min o de ye nin ye k'o ja yira mɔgɔw la mɔgɔ ka se ka o ye cogo min na keba Asimi a bɔlen nin na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen sen kan ka o biriki fɔlɔ da o de la sa a ka sɔrɔ ka taa mɔgɔkɔrɔbaw ka biriki fɔlɔ dali la nka yanni a kana Kulukoro farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la min ye EMIA kɔnɔna na a taara yen ka se ka taa sa EMIA ale bɔko 46nan n'o o maaw tɔgɔ dara général Alama Hinɛna Tumani Sisogo la o fana baaraw kɛra maliyɛn minnu b'a la a bɛ maa 170 bɔ an dafɛ jamana in a sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na EMIA spécial kɛrɛnkɛrɛnnen o fana ye maa 48 ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana kalika siɲɛ de kɛ jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ wa fana u bɛ jɛ fana ka ja dɔ ta ja min n'u b'a fɔ ma ko o y'u yɛrɛ ka emblème ye u ka tamasiyɛn ni y'olu fɛn fɛn ye o y'olu ka tamasiyɛn ye u bɛ sɔrɔ ka kalika siɲɛ kɛ farafina ani Mali ye ko janfan tɛ ye ko la baara bɛ se ka kɛ o de kɛra bi keba yanni Asimi ka bɔ Kulukoro a taara balontan na balontan yɛrɛ tun bɛ cogo di kɔrɔlen an k'o lajɛ fɔlɔ dɛ Jara Asi fɔlɔlama tun bɛ cogo min na an k'o lajɛ parce que an y'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ wala a tun bɛ taa ne keba n'i kun donna Kulukoro dɔgɔtɔrɔso bɛ yan Jara Asi filɛ de ye nin ye yanni baara ka daminɛ yɔrɔ tun bɛ cogo min i yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ tiɲɛ don farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in a ye mago caman ɲɛ salon parce que waati min na balontan terrainw bɛɛ datugulen don
bolontan caman kɛra ye wa n'i ye nin bolontan tɛnɛ lajɛ keba i tɛ se k'a kuma fɔ cogo si n'i ma foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Banu Magaji ma n'u b'a wele ko Bernard Tapie ala ka hinɛ a la ɲanan président de tun ye ale ye farikolo ɲɛnajɛ n'o ye senandolatan ye a y'a se sugu bɛɛ kɛ Kulukoro ye fɛn o fɛn n'o se b'a ye nafolo la fɛn o fɛn n'o se b'a ye entraîneur la fɛn o fɛn n'o se b'a ye wulikajɔ ni cɛsiri la a y'a bɛɛ kɛ Kulukoro ye ka gazon da ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ i b'a dɔn ko Coupe du Mali final dɔ taa n'a ye yan Kulukoro ballontan terrain na Coupe du Mali final dɔ taa n'a ye wa n'i ye Kulukorokaw ɲininka n'i ye terrain ta k'a lajɛ i y'a fɔ cogo o cogo Kulukoro ballontanko la n'i ye Banu Magaji bila i bɛ Jarajan fara a kan Jarajan ale fana ye jɔyɔrɔba sɔrɔ Kulukoro kɔnɔna na denmisɛnninw dɛmɛni la farikolo ɲɛnajɛko la min ye farikolo ɲɛnajɛ baara ɲɛnabɔli a sɛbɛnkow ale tun b'olu dɔn kosɛbɛ u ka Kulukoro yɛrɛ kɔnɔna na maa ma falen caman bɛ hali kuma dɔ la ni Mali fédération yɛrɛ kun ka ko dɔw ɲagamina sɛbɛnko la Jarajan ala ka hinɛ la ale tun bɛ wele donc bi ni maa fila in nin ye olu ka tanuni kɛnɛ ye keba yɔrɔ taara tancogo de la dɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la i ɲɛ b'a kogow la i ɲɛ bɛ yɔrɔ yɛrɛ kɛcogo la yani baara ka daminɛ baara bannen an ka yɔrɔ lajɛ sisan a bɛ cogo di voilà baara bannen de ye nin ye min ye yɔrɔ in ye keba farikolo ɲɛnajɛ e k'olu kelen t'a don tuguni yan nɔnikɛlaw ye yɔrɔ sɔrɔ a la o u ye piscine dagabana maa kɔni ti bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɔ so n'i ye an ka jamana jateminɛ bi na ni jamanakuntigi bɛ ka wari don fɛn na o ye farikolo ɲɛnajɛ ye n'a bɛ ka wari don fɛn na o ye denmisɛnninw ka se ka u ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔw sɔrɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ keba k'a daminɛ 26 marsi k'o kurakuraya k'o bila diɲɛ ballontan bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ cogo min na a y'o kɛ a bɔr'o la Mamadu Konate nana min ye Mamadu Konate kɔfɛ Kayi dɔlɔntan terrain nana Moti dɔlɔntan terrain nana Segu ta bɛ sen na Sikaso ta Kurumokari la min ye nin min filɛ nin ye n'o o ye Kulukoro ta ye o baara min kɛlen filɛ nin ye keba o fana kɔfɛ tuguni Sikaso fana i b'a dɔn ko ATT ye ballontan terrain dɔw dɔn Sikaso Kucala o fana bɛ ka dilan tuguni donc n'i ye président yɛrɛ ka ko jateminɛ kosɛbɛ ni maa min kɔni ko ballontan terrain kɔni tɛ Mali kɔnɔ fo n'a sɔrɔ ko wɛrɛ ko b'i kɔnɔ dɛ u banna ka Coupe d'Afrique d'a ma min na o ye ko dunanjigiso n'o tɛ nin filɛ nin ye keba i y'a fɔlɔlama ye k'a sisanama ye baara min kɛra a kɔnɔ wa i bɛ se ka ballontan fɛn fɛn kɛ fan o fan a bɛɛ bɛ yan bi a b'a fɔ min ma VAR o bureau bɛ yen journalistes ka bureau o bɛ yen dirigeants ka bureau o bɛ yen terrain yɛrɛ a mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na n'o ye administration ye o bɛ yen piscine fana bɛ yen vestiaires bɛ i y'a nɔɔni kɛ yɔrɔ ye sa a n'a basket kɛ terrain est ce que ninnu da u ka arena de b'anw ɲɛ n'o tɛ nin Segu sɔrɔ ni Segu terrain ka bon ni Segu terrain ka bon ni ye dɛ Amarindaw ka bon ni nin Jara H ale ye député maire de kɛ Kulukoro Modibo Keyita ka waati la maa min do politique bankun ka u ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ donc nin baara in nin kɛnɛ de ka keba président ye laseli kɛ laseli min n'Ala sɔnna a ma sini an na o di maaw ma u ka se k'o faamuya cogo min n'an bɔra farikolo ɲɛnajɛ ni nin bɛɛ lajɛlen na sa an bɛ segin ka na Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan min ye kiiritigɛlaw olu ka dɔgɔkun min bɛ senna nin waati na n'o tako sabanan baaraw bɛ senna o kɛnɛ ka sa jamanadenw kɔni bɛ ka u hakilinaw fɔ kiiritigɛlaw ka baara kɛcogo ma baara kɛcogo yɛrɛ la bi min ye jamanaden caman ye u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni degunnen don sabula n'o y'a sɔrɔ dugubaw kɔnɔna na kiiri bɛ ka tigɛ maa minnu bɛ mɛnɛka yan fanfɛlaw la olu ko a ka di olu ye kiiritigɛlaw ka ye olu ka aw ka lakana ma sabati kosɛbɛ kiiritigɛla mana taa ye a bɛ gɛlɛya ma dɛ nka u ko sɛbɛn bɛ sɛbɛnna
olu tɛ se ka sɔrɔ ni kiiritigɛlaw tɛ keba o ye certificat de nationalité min ye baara dɔw fana bɛ yen ka i ka wolosɛbɛn fana lajɛ k'a fa siri ka jugement supplétif kɛ o y'o ye ko n'a fɔra olu ka bɔ fo Menaka ka na Bamakɔ yan ka n'o kow ɲɛnabɔ ko kiiri tigilamaw k'a lajɛ o dɔw ka yɛlɛ olu nagakɔrɔla la ye maa caman y'a yira fana sigiraw duguw kɔnɔna na ko min ye jɛrɛ min kɛlen filɛ nin ye ka se ka kiiri yɛrɛ masurunya maaw la kosɛbɛ ko a ka ɲi sabula fɛn bɛ fɛn na nin dɔgɔkun in kɔnɔ i bɛ se k'o fɔ kiiritigɛla ma i bɛ se k'i hakilinaw fɔ a bɛ hakilina falen falenw kɔ k'o ka ɲi kosɛbɛ fɛn caman bɛ yen maaw b'a ye kiiri bunakun kan k'u t'a faamu ko ni nin kɛnɛ sugu sigira maa caman y'a yira k'o ka ɲi ko nka min ka ɲi o bɛɛ ye n bɔra n ka so n ye damakasi yɔrɔ sɔrɔ n yɛrɛ la n ye kiiritigɛla ye n kɛrɛfɛ n bɛ se ka n jigi fɔ yɔrɔ min na k'u k'u jija k'u ka sigi sen kan kuma tɛ Mali k'a daminɛ Segu ka taa ko yɔrɔ caman bɛ yen bi kiiriko majɛ bɛ a la wa dɔw fana y'a laɲini k'a fɔ ko jamana ka masiriw n'o ye drapeau ye ani jamana bɛ dɔɔni fɛn minnu ye ko kiiritigɛso de b'olu kɔlɔsi o fana olu fana ka matarafa baaraw ka se ka kɛ keba kunungo yɛrɛmahɔrɔnya ale kurakurali baaraw o kɛra segukaw fɛ yen min ye Segu kɔni minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ Segu kɔnɔna na baaraw kɔni u y'a ta fan caman fɛ kunungo Segu min ye baara kunfɔlɔw ye sa u kɔni y'o kɛ lycée min bɛ yen n'o ye Sebugukaw ka lycée ye u taara yen sa ka taa denmisɛnninw kalansen k'o k'olu kunna yɛrɛmahɔrɔnya kurakurali baaraw hukumu kɔnɔna na taama fana u y'o fana kɛ min ye ekɔliden minnu bɛ terminal la sa olu kɔni ye lamɛnli kɛ kosɛbɛ ka kɛ ni nin waleya in ye waleya minnu sigira sen kan jamanakuntigi fɛ ka kɛ ni halisa o tile kelen kɔnɔna ye kalanso min bɛ yen min ye Asaba Jalo ye ale min bilara ka taa jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ale ni olu kalandenw fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ keba ɲɛfɔli kɛra u ye Segu université kɔnɔna na baara min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ bi yɛrɛmahɔrɔnya kurakurali baara bɛ tali kɛ mun ni mun na denmisɛnw bɛ se k'u yɛrɛ minɛ cogo min Mali yɛrɛ a tariku n'a tabiya n'an taabolo ka se k'olu kɛ baarakɛlaw ye Asaba Jalo y'i da don nin bɛɛ la a kɔni ye kangarida caman kɛ sifinnakaw ye keba u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na k'u yɛrɛ kisi sabula ale bolo min ye sifinw ye u ni waatilama u teliyalen don u ka teli kosɛbɛ wa u kuma dɔ la yɛrɛ fana ale b'a yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ denmisɛnninw olu ye ko bɛɛ lajɛlen faamu sabula ale ka fɔ la bi sifinnakaw u ka teli u b'a fɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ yɔrɔnin kelen wa teliya fana na min ye Asaba Jalo ye a ko ko ni u y'o kɔni k'u taabolo ye a ka gɛlɛ kosɛbɛ u ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la sabula bi jamana kɔnɔna na min ye sɛgɛn ye min ye degun ye min ye magwan ye sifinw kan ka sɔn o ma yaasa sini ma sinikɛnɛ ma n'u ye fɛn sɔrɔ a bɛ se ka nafa ɲɛ u ye cogo min keba n'an bɔra yen an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen Bafulabe min ye dugu min bɛ yen n'o ye Jabatumuya ye Jabatumuyakaw olu fɛ yen sa cɛkɔrɔba dɔ ale kɔni n'o o ye Salifu ye ale taara bɔnɛ fɔ a ka foro la u y'a bɔnɛ a nin na cogo min na degun in nana waleya in y'a sɔrɔ cogo min ye an ka lasigiden n'o bɛ Bafulabe kɔnɔna na sa n'o o ye Fili Jalo ye Fili Jalo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye ka kɛ ni cɛkɔrɔba in ale ka fatuli ye a ka foro yɛrɛ kɔnɔna na. Salifu Jate ale su yɛrɛ ka tigaforo la tarakado janvier kalo tile 14 san 2024 a kɛra département ye o bɛ Bafulabe commune fɛ ka kɛ ni seere dɔw ka sɛmɛncɛli y'a ɲɛ Salifu ka tigaforo la gɛnnikɛlaw de bɛ to ka taa baganw bila ye wa o bɛ k'a ka tigaɲaga don o kama a y'o gɛnnikɛlaw sɔrɔ a y'u wele dugutigi fɛ ka taa kangari da ko u ye o tɛnɛndon kelen la tuguni Salifu ye fitiri seli a y'i kunda a ka foro kan ka taa lajɛ ni bagantigiw ma taa ka tigakala don a y'a sɔrɔ fula kelen ninnu bɛ yen gɛnnikɛla kelen ninnu bɛ yen wa a ye kangari da u ye k'a fɔ ko o kuma ko dugutigi ma kangari da u ye wa o y'a sɔrɔ dugutigi y'a jiru la k'a fɔ ko in bɛ cogo min na k'u ka dugu bila ko bawo mankan man di olu ye Salifu kɛlen k'u sɔrɔ yen ko tuguni o ni Salifu kɛra ɲɔgɔn na Salifu kɔni u y'a faga k'a sɔgɔ ni besew ni berew ye k'a ci k'a faga yen nɔ Salifu ka denbaya y'a ɲini o ma se k'a ye tɛnɛndon ayiwa nɛgɛjuru cira fan caman fɛ nka tarata don sa denw taara bɔ foro la u taara sɔrɔ Salifu so dalen bɛ u kɔ seginna ka na ci fɔ dugutigi ye k'a fɔ ko maa dɔw ye Salifu faga a ka foro la sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw kɛra waati min na k'an ka lakana tigilamaw ye wele Bafulabe n'o ye gendarmerie tigilamaw ye wa u nana ka na sɛgɛsɛgɛli gan
gɛnikɛla maa saba ninnu kɔ olu kɔni kelen y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko tiɲɛna k'olu de nɔ ye nin wale nin o kɛra waati min na lakanatigilamaw ye tɛgɛ da o maa sabaw kan ka taa n'u ye Bafulabe gendarmerie la Salifu ka suko bɛɛ lajɛlen kɛra debatumaniya a kɛra Bafulabe yɛrɛmarakafo ɲɛma kun b'a kɛnɛ kan ani maaba caman wɛrɛ olu kun b'a kɛnɛ kan nin ko in kɛra kimikimi ko ani jigilatigɛ ni dusukasi ye kosɛbɛ sigida denw yɔrɔ la a jarada bɛɛ lajɛlen kɛra tarata don a yɛrɛ ka denbaya la debatumaniya a tun si bɛ taa san 60 ani kɔ ɲɔgɔnna la wa ko den 9 b'a bolo musomanw ni cɛmanw bɛ o la Fili Jalo sera ka min sɔrɔ Salifu ka ko la o de ye nin ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ bɛnbaatɔ la k'a dayɔrɔ sumaya ka fara kira ka damasenu kan Ala ka ni nin ɲɔgɔnna walew cɛ jɛnɛya Jani.ml tɔgɔ la Fili Jalo. Ayiwa Fili an b'i fo k'i waleɲuman dɔn n'an bɔra Fili la sa an bɛ taa nin waati na Kita mara la kunu an ye kibaruya di aw ma k'a yira k'a fɔ ko min ye Segu Keyita ye ale n'a furumuso kɔni ko olu ntanyana Sangarabarukaw fɛ yen min ye ɲɛfɔliw ye sa ale ni kɛw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ sa min sɔrɔla Usman Keyita ni ale bɛ arajo Sagabari la na ale ye an ka maa ye ale ye min sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka jɛ ka Usman Keyita ka laseliw olu lamɛn. Kasim Traoré an bɛ foli kɛ ka foli kɛ Jani filɛbɔ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ Jani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen aw denkɛ ni aw balimakɛ don Usman Keyita arajo Sagabari directeur dɔ ka bɔ Sagabari dugu kɔnɔna na Kasim an bɛ ni lamɛnnikɛ jɛkulu ni filɛkɛla bɛɛ lajɛlen na dɔnniya k'a fɔ funɛgɛni fila min ni u su yɛra u ka so kɔnɔna na Kita dugu dɔ la n'a bɛ f'a ma ko Sangaramugu Kasim sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ an tun y'a jira la k'a fɔ fɛn min ye funɛgɛni fila in ye u su taara Kita dɔgɔtɔrɔsoba la an bɛ se k'i la dɔnniya k'a fɔ su kɔni a dira u somɔgɔw ma jɛnajɛw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra kunun tarata u yɛrɛ ka dugu la ni o ye Sangaramugu ye an b'a jira la k'a fɔ Sangaramugu dugutigi o yɛrɛ den de don a ka senaba de don sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yera k'a fɔ saribɔn de kɛra ninnu ka saya sababu ye ka sababu kɛ a yɛrɛ b'a dɔn an bɛ nɛnɛ waati la maa caman bɛ tasuma la don so kɔnɔ b'a dɔn saribɔn filɛ gazi b'a la ni o ye fourneau de fa saribɔn na ni ka tasuma ko la bon nɛnɛ la fenêtres ni portes bɛɛ lajɛlen bɛ tugun bon sisi bɛ munumunu so kɔnɔ bon saribɔn filɛ gazi b'a la donc sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ saribɔn de kɔni gazi de kɛra ninnu ka saya sababu ye sinon k'a fɔ ko maa dɔ de donna so kɔnɔ mun kɛra ninnu fagali sababu ye Kasim wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yera k'a fɔ o fan t'a la saribɔn de kɔni kɛra u ka saya sababu ye u ka jɛnajɛw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra an ye duguden hakilinataw sɔrɔ u y'a jira n na k'a fɔ nin bɛ bila Ala ka minɛn de kɔnɔ k'a fɔ maa nɔ tɛ Ala yɛrɛ ka baara de don funɛgɛni fila in u ka jɛnaja baara bɛɛ lajɛlen kɛra kunun tarata Kita Sangaramugu Kasim an bɛ se ka min f'i ye kunnafoni kuncɛ kuma la o de tun ye nin ye sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ suturaliw baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Kita Sangaramugu kunun a yera k'a fɔ saribɔn gazi o de kɛra ni maa ninnu saya sababu ye an bɛ se ka min da i tulo kan kunnafoni kuncɛ kuma la o de nin ye ka Jani filɛba ni a lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo k'u kɔɲɔma dɔn Kasim Traoré. Usman Keyita ka bɔ Sagabari arajo Sagabari kɔnɔna na an b'a fɔ arajo ɲɛmaa don ka Kita bɛɛ lajɛlen fo nin waleya in Ala k'a n'a ɲɔgɔnnaw olu cɛ janya kosɛbɛ kibaruya Bamakɔ kɔnɔna na yan siganama 3 tɛgɛ sera ka da olu kan ka kɛ ni indépendant ale ka kunnafoni ye indépendant mɔgɔ y'a yira sa k'a fɔ k'an ka wolomasiri tabaw k'u kɛlen don k'u janto u yɛrɛ la kabini bingali laban kɛra Bamakɔ septembre kalo tile 17 k'o de la sa ko siganama 3 kɔni tɛgɛ sera ka da olu ka Bamakɔ kɔnɔna na fɔlɔ o sɔrɔla Bamakɔ cité administrative yɛrɛ kɛrɛfɛla la koyi ale tun bɛ sɛgɛsɛgɛliw ni munumunu na maa min don sa u b'a fɔ ma nanzarakan na ko guetteru nka marifa o tun bɛ ale bolo min ye tɔ filaw ye olu kɔni minɛna Tomikɔrɔbugu ekɔliso ale ni Tomikɔrɔbugu gardikan o fanfɛla la maa minnu filɛ nin sa k'u kɔni bɛ munumunu salo de la nin waati na
surasiw ka daga yɔrɔw la ka taa lajɛliw kɛ ka jateminɛ olu bɛɛ lajɛlen kɛ wolomasiri tabaw dun fana tɛ sunɔgɔla olu kɛlen ka wuli ka jɔw boloda yaasa nin n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka bali cogo min ko hali kɔsa in na min ye wolomasiri tabaw ka pankuru mara yɔrɔ min bɛ Bamakɔ aéroport la n'o a bɛ fɔ ma base 101 siganama fana k'u minɛna ye aw wulila ka bɔ yen min ye feerelikɛlaw ye maa siganamaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen dabilalen n'o kan kɔnɔnaw la nin waati in na fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen n'o sen kan sa ko halisa ala k'an ka wolomasiri tabaw ko ala ka u kisi janfa ma Niger jɛkulu min bɛ yen n'o o ye Bamanci jɛkulu ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Autrichikaw ka musokɔrɔba min n'o minɛna n'o o ye Grémacher ye Nigerkaw fɛ yen ko ale sen t'o la bi a sen t'o la sini ko maa caman bɛ k'a fɔ ko olu jeunes mɔgɔw ko olu de don k'olu tɛ bi olu tɛ sini ko maaw k'a tigiw ɲini ko n'olu ye maa minɛ ka taa n'o ye tancogo la ko a tɛ se ka kɛ tan ko bɛɛ lajɛlen ka o faamuya Guinékaw fɛ yen olu ka faama sigiyɔrɔ la n'o o ye Palais Mohamed 5 kɔnɔna ye a yera sa k'a fɔ bi min ye Guinée yɛrɛ kɛlen ka programme sigi fɛɛrɛ min sigi sen kan n'a bɛ fɔ ma ko Simandu ale kɔni y'u ka fɛɛrɛ sa u bɛ ka baara min kɛ k'a daminɛ ka na nin waati in na fo san 2040 san jamanakuntigi min bɛ Guinée kɔnɔna bi n'o ye Mamadu Doumbouya ye ale ye Nigérakaw ka aliko Dakote o bisimila Dakote kɔni nana sa kana yira k'a fɔ baaraba minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi o ko in hukumu kɔnɔna na sa ale jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye a y'o fɔ min ye Mamadu Doumbouya ye o fana ye fɛlaw fɔ a ɲɛna hakili jagabaw kɔni ye tali kɛ min kan sa o ye k'a fɔ nin waritigiba in ka bɔ Nigérakaw fɛ yen ale b'a fɛ ka na sɔrɔ baaraw kɛ Laginɛ ale kɔnɔna na hakilina minnu b'a bolo ani fɛɛrɛ min b'a bolo n'a bɛ se k'i jɔyɔrɔ fini minnu kɛ a y'olu fɔ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale ka baaraw bɛna tali kɛ tajiko la sɛnɛko ale ni banki ko olu kɔni ye Alassane Dramane Ouattara ko n'Ala sɔnna ma bi ale kan ka min ye Algérie ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri k'o bisimila min ye maa kofɔlen ye sa ko ale kɔni cira tebuni fɛ maa min bɛ bataki kɔnɔ sa ko fɔ ni maa min sera k'o kɔnɔ kuma dɔ lajɛ ale kɔfɛ Tinisikaw fɛ yen maa dɔmadɔ olu bɔra sa k'u ka nisɔngoya yira ko sabula min ye fanga ngwaradabaw ye ko olu kɔni minɛlen don min ye bɔli ye sa a kɛra ka bɛn ni u ka jamanakuntigi kɔrɔ o ka fanga binni n'o ye janvier kalo tile 14 ye Bɛnali ale kɔni kɔladenw dɔw fana olu wula ka jɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye san 2011 san na o janvier kalo o kɔni ko o ɲɛnajɛ dɔ tun bɛ sen na jamanakuntigi min bɛ bi n'o ye Sayɛdi ye k'u b'a ɲini ale fɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga sinamatɔnw ye n'u bɛ kaso la a bolo a ka se ka olu bila Ugandakaw ka fanga sinamatɔn dɔ fana o fana n'o o ye Kinzan Bizengi ye ale ka welelen no kiiri la min ye a ka kiiri ko kan ka kɛ sabula ko a ye janfan ta ka ɲɛsin jamana ma kiiri min bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw ka kiiri bon ye sa o de kan ka ale ka kiiri baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ maa kofɔlen in bɛrɛbɛrɛlitɔ min bɛ yen n'o bɛ fanga sinamatɔn na ko olu ka maa don ko na ala ma jan kɛ kalata nata in kɔni k'a sen na y'o la sabula nɔminɛli minnu b'a nɔfɛ n'o ye janfan ye ko bɛ sɔn ka to kaso la ko fo san 2026 o dun bɛ bɛn u ka kalataw ma Amerikɛnw ka jamanakuntigi ni o ye Joe Biden ye Démocratiw ka cɛbɔ n'ale yɛrɛ bɛ jamanakuntigiya la ale kan ka baara bɛɛ lajɛlen bila kɛba ntɛnɛn nata in n'o ye janvier kalo tile 20 ye Amerikɛnw fɛ laadala sa ale kɔni ye laseli kɛ bi laseli min n'o ye kan bɛɛ laseli ye u ka yɔrɔ min bɛ États-Unis Maison Blanche n'o ye bureau ovale ye sa u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko laseli in kan ka kɛ laseli bɛ kɛ ka bɛn Amerikɛnw ka heure 20 waati ma maa min don ni ale si bɛ san 82 la n'o ye Joe Biden ye Démocrate do ale yɛrɛ kɔni kun nana fanga la san 4 de ye nin ye janvier kalo tile 20 sa Donald Trump a nana fanga la tɛmɛ o ma yaasa o fana ka se ka baara kɛ o ka fangata don o ye ntɛnɛn natɔ ye Washington kaw olu fɛ yen Eric Segusel ale kɔni taara nin waati na sa ka kɛ Nigeria ka dege karamɔgɔ ye k'a ka laɲini ye min ye Super Eagles ye ka se ka taa ni olu ye Coupe du Monde nata in o kɛnɛ kan min ye Mali dege karamɔgɔ kɔrɔ ye k'a kɔni ko k'a bɛ nin sinsin Nigeria joueur olu ka se an'u ka dɔnko kan ale yɛrɛ ka farikoloɲɛnajɛ faamu cogo a n'a ka baara kɛ cogo wa ko san 2 de dira ma a ka se ka baara kɛ san 1 o bɛ se ka fara a kan ni jaabiw kɛra Nigeria farikoloɲɛnajɛ ɲɛmaa olu ka hamina olu ka kuntilenna ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Nigeria kɔni a b'a ta waati min farafinna jɔyɔrɔ filanan o de bɛ Nigeria bolo bi ka kɛ ni Coupe d'Afrique tɛmɛnen ye a ka laɲini ye sa Coupe du Monde min kan ka kɛ san 2026 u ka ye o kɛnɛ kan keba n'Ala sɔnna a ma min ye sini ye El Hadj Ibrahim Boubacar Keita ale ka soma yɛlɛmali o san 6 ye sini ye Ibrahim Boubacar Keita ka denbaya maaw sa ko k'u bɛna kuranɛ kalan kɛ
kuranɛ kala in ale bɛ kɛ sini ni ala sɔnna ma seli fana nɛgɛ kanɲɛ 11 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 14 na fatiya bɛ taa dugawu bɛ kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko tilela fana dun kɔni bɛ yen wele bilalen don maa bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ yen n'o ye Ibrahim Boubacar Keita kanubaw yan lafasabaw yan ni maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka taa dugawu in kɛnɛ kan ko sini i bɛ k'a ka so sɛbɛnnikɔrɔ da a bɛ yɛlɛ bɛɛ lajɛlen kabini nɛgɛ kanɲɛ 10 waati kuranɛ kala bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 ka taa kun fori nɛgɛ kanɲɛ 14 fatiya bɛ ta o la ka dugawu kɛ ka sɔrɔ ka maaw olu labila an bɛ dugawu don kɛ sa min y'an ka cɛkɔrɔba ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya n'an bɔra yen an bɛ se ka min fara kibaruyaw kan sa o ye k'a fɔ DGCC maaw olu ka wulikajɔ dɔw bɛ sen na baara dɔw bɛ yen u y'olu sigi sen kan ka kɛ ni furaw don cogo ye baara mun kɛra o kɔnɔna na n'ala sɔnna a ma sini an na olu latigɛ k'o da maaw tulo kan Keba Jalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn maa kun sɔgɔlen nana nin waati in na i ka cɛ bɛ yan k'ale ka so de daragira la Kase Mamadou Mabel Kase k'a taara foro 5 hectares ni bɛ jamana in kɔ k'a ka wari cɛ anw ma yan kɔni fo n'an kɛra ala dɔnbaa ye dɛ an k'a lamɛn ale ta tɛ tubabukan ni bamanankan yan an k'a lamɛn. Et actuellement je rencontre un problème de litige foncier. Je pense comme beaucoup de Maliens. Voilà, donc si ça, un cas problème est un cas 5 hectares de Béné-Boulou, Mana. Donc un kunana, Mbora Marseille Kana Bamako, donc Nyaye, Moyenka Furu Bekouri, 5 hectares. Voilà, au douanier des dons. Donc en Kumana, Ayafo Nineta des dons, Kali Akaï Munkuri Aba Bekari. Netara, Nyenka titre foncier. Titre foncier de Béné-Boulou, nya beirala, huissier nana, on a constaté, mais on a béqué à Tekmame. Faut diagoya netara, ni tribunal saisi, tribunal de Kati. Tribunal de Kati, où il faut tiens béni de la connaît qu'à terrain de don. Parce qu'allez, papier fouille tableau, noté, document, un papier document administratif tableau. Acte de vente libre comme ça au débat. Sinon, papier RR à tort, à tableau. Donc, tribunal de Kati a fait que ne Djobala a un cas titre foncier attaqué, un préfet au tribunal. Si ça, un tribunal a fait encore Kadjotala que vraiment, ni titre foncier Kain, marche ou un fouille, n'état de don. Au Tabali, à Maban, en Tarakoul d'appel là, cour d'appel qu'on a gagné, n'est renta dont a que Tomina. Voilà, n'est pas donc jugé à fort que tiens voilà, mais. Mouna yo fotan même l'assistance civile de ma famille a que tomina entre la cour suprême où il y a qu'à décision cassée où il y a blacata tourni cour d'appel 600 en beau de là donc ni teni ne trafé qu'a fait vraiment ça fait 9 ans en Bénin depuis 2016 en Bénin ni quelle est là vraiment comment on a fait qu'a fait à Kaladje en BC Kabo Toumina mais négociations tala elle était fait qu'a fouille demain ni bé n'y a parce que en Malien de l'extérieur, vraiment, on a des gros problèmes lorsqu'on est en conflit avec des gens, notamment des fonctionnaires, qui ont des moyens financiers importants, qui ont des connaissances, ni connaissances tamboulodron, problème des dons. En justice là, mais loubé fin de l'eau. Donc, on est démunis. Si ce n'est pas les médias, on ne sait pas quoi faire pour qu'on puisse vraiment nous venir en aide. Effectivement, instance bien. On a le ministère des Maliens de l'extérieur, on a le Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Mais je pense que quand c'est des conflits fonciers comme ça, devant la justice, peut-être moyen tout boulot, pas assez de moyens pour vraiment nous aider réellement. Je pense peut-être s'il y avait un autre organisme vraiment spécialisé, pour aider les Maliens de l'extérieur quand ils ont des problèmes de litige foncier comme ça donnerait beaucoup plus confiance aux Maliens de l'extérieur pour investir ici, acheter des terrains, construire des maisons ou faire des choses. Mais à l'heure actuelle même, imbécilant, parce que comme tout Malien, certes, ils ont des problèmes avec des problèmes fonciers, mais Ouloubé Mourodon, Ouloubé Antéan, nous on n'est pas là, on n'est même pas là pour réellement se défendre. Donc dès qu'on est face à ce problème-là, c'est même pas la peine, on est complètement démunis. Voilà. C'est je pense, ça me touche moi personnellement, mais je pense que les autorités, ils devraient regarder
un peu plus ce problème-là, parce que je crois que nous, Maliens de l'extérieur, quand même, on aide un peu à amener des moyens un peu financiers ici au Mali. Donc, qu'on regarde un peu ce problème qui est vraiment très, très important, à mon avis. Pour moi, les autorités maliennes, ce que je leur dirais, effectivement, je sais qu'ils ont fait des choses. Il y a une association, notamment le Haut Conseil des Maliens de l'extérieur en place, mais je pense que par rapport à ce problème particulier du foncier, peut-être on devrait mettre une instance particulière, je ne sais pas, une autorité administrative indépendante, une association spécialisée qui est en contact directement avec les autorités judiciaires pour pouvoir faire en sorte que chaque fois qu'il y a un Malien de l'extérieur qui se trouve dans ce problème-là, ça puisse être traité rapidement et surtout légalement. Voilà. Que la justice dise tout le droit réellement. Voilà. Espérons tout simplement que ce monsieur-là finisse par comprendre que non, on ne peut pas tout faire au Mali parce qu'on a de l'argent, quoi, simplement. Ahmed Dougoke, en balimakɛ ala ka garisɛgɛ do a yɔrɔ la Keba soutenance dɔ tun bɛ kabala bi o ni soutenance tɔw tɛ kelen ye dɛ. Premier ministre n'o ye Ablaye Mayiga ye ale tun taara ka thèse soutenance kɛ bi kabalakaw fɛ yen min ye doctorat ye thèse ale baaraw kɔni daminɛna kabini seli